أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مصر بابور كمقو أمبي أوفو أمبي دوكي أو يكدوين أوفي أمباني الله سبحانه وتعالى في ألاك أنغل لمناسبتي يا ربي، ألاك أنغل لمناسبتي، ألاك أنغل لمناجوني، ألاك أنبلو لمنيا تشيرك، ألاك أنفاتو أكا، ألاك أنكون أكا يا ربي، ألاك أنكسي كانتانا أمسر فين فين ألاك أنكسي أما فين فين كدي أني أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكا أنغياني أكا بركة ألاك دي أما يا ربي. كرا هرما كسو أمي كرامو فوق الله ملك بلا جلين فوق أمي دوك أنغا بامباتو على كهينولا يا ربي على كاد وديرسما بامباتو على كنادي يا ربي همنا كوبي ما وملا على كهمنا كوي نويا يا ربي على كان كنيا سبتي على كان لافيا دي أما على كان كيسي غرغرما على كان كيسي فتنة وما أمي توحيدو كنكا limana josiyon wal hanata menena anye kuma da mene aljannatu wan nar arjanna ani jahannaba bo arjanna kuma la surunyana anya ira ka fo arjanna nema duye ka di mumini jawma jahannaba fana le yankan kata duye jonye aywa ala sosolaw ani kafiru ala kan kisi kantanga o kuma halbi an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ sofila in kun kan sofila in kɔni ale de ye dan ye foyi t'ale kɔfɛ an bɛ ka fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ in na a bɛɛ lajɛlen ye n bɛ ayiwa tilen ka tara fɛn ba fila de ma ala k'an don arijana kɔnɔ a k'an kisi tasuma ma o de ye ko bɛɛ lajɛlen kuncɛyɔrɔ ye kuma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ashabul yamin no ye kinin dongew ye no ye arjana ko dew nye ala kan fara uluka o kuma an ye dɔ fɔ arjana ma kutula bakurba fola o kuma bi an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ harsa arjana ma kutula tafsilan yana an ka se aywa jahannaba ma an ya yira k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ko adamadi bɛ nɛɛma o nɛɛma fɛ fɛn fɛn n'a ka di ye diɲɛ la i bɛ taa fɛn sɔrɔ arijana kɔnɔ i bɛ taa o ɲɔgɔnna sɔrɔ arijana kɔnɔ min ka di ka tɛmɛ diɲɛ ta kan wa ko fɛnw yɛrɛ bɛ arijana kɔnɔ maa yɛrɛ t'o dɔn hakili t'o ye o bɛ hakili sanfɛ ma bakuruba fɔla o ye arijana nɛɛma magankutu ye arijana yɛrɛ kɔni ɲa kɔni o kuma tɛ arijana yɛrɛ cɛɲa o kuma tɛ an m'an da don la yɛrɛ fɔlɔ ma arjana nemaw arji jana kɔnɔdenw ka finiw u magankutu u ka dumuni magankutu u ka minji magankutu u musow magankutu an bɛ fɛ ka aya damadɔ ta kuranɛ la ayiwa insha Allah an b'a fɔlɔ arjana kɔnɔdenw ka fini na arjana kɔnɔdenw ka fini o ye harire parce que an filɛ ka minnu fɔ ninnu de ye diɲɛ damu ye o i mana wari sɔrɔ ka villa ɲuman jɔ ka fini ɲuman don ka dumuni ɲuman dun ka minfɛn ɲuman min ka muso ɲuman furu diɲɛ nɛɛma a banna ayiwa o kuma arijana ta ala ye min fɔ o la arjana kɔnɔdenw ka fini o ye alharir harire ala ko qur'ana kɔnɔ suratu fatir walibasuhum fiha harir ko arjana kɔnɔdenw ka fini u ka don fini arjana la o ye harire de harire fini valeur ba de don harire fini valeur ba de don a wari ka ca kosɛbɛ a bɛ dilan fɛn ɲɛnama dɔ de b'ale gari dɔ b'a fɔ ko dudatul qazi o de b'ale gari dilan u b'a dilan ka kɛ fini a wari ka ca kosɛbɛ
o de kama a wari cɛya kama n'a valeur bonya kama sharia y'a doni haramuya cɛ kan parce que a bɛ kɛ sababu ye ka yɛrɛ bonya don adamaden na fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka yɛrɛ bonya don adamaden na sharia b'o haramuya o kama sharia ye harire doni haramuya cɛ kan a bɛɛ bɛ muso kɔni k'a dɔn harire doni haramuya cɛ kan muso bɛ se k'a dɔn parce que a ɲinɛ bɛ muso fɛ a ka masiri a cɛ ye masiri o masiri ni ala tanama ko t'a la a bɛɛ bɛ muso ye kuma arjana kɔnɔdenw ka fini harire de ala kira ko ni maa min harire don diɲɛ la ala bɛ lahara i jɛ lahara ta la a fɔra tuguni kuranɛ la suratu al-insan alihim thiyabu sundusin khudrun wa istabraq ala ko muhammadu ma ko ni ye arjana nɛɛma ye i bɛ fɛn belebeleba ye arjana kɔnɔdenw ka mankutu dɔ ye ko harire misɛman fini b'u kan na harire nuguma o fini b'u kan na a vertilama don a binkɛnɛlama don o couleur cɛ ka ɲi dɛ couleur binkɛnɛlama cɛ ka ɲi kosɛbɛ o tuma harire fini misɛman o b'u la a binkɛnɛlama don ani harire kumaba a bɛɛ bɛ yen ma kuma la surunyala nin ye arjana kɔnɔdenw ka fini ye diɲɛla yan nɔ finiko bɛ cogo min na aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama fini ɲuman a wari ka ca dɛ fini ɲuman wari ka ca dɛ fini dɔw bɛ yen nɔ a complet ye ayiwa an b'a mɛn cogo min na fini dɔw bɛ yen nɔ a complet kelen 40,000 bɛ don a la o tuma o ye diɲɛ ta de ye lahara ta o sɔngɔ kɔni o ye miliyɔn caman ye dɛ n'i ko k'i k'o bila diɲɛ la yan o sɔngɔ maa tɛ se k'a san cɛɲa dan don ɲa dan don arijana kɔnɔdenw ka dumuni yiriden a fasugu bɛɛ ani sogo kɔnɔ sogo tayiri de ye awa kɔnɔ komi ala ko kuranɛ la iza waqati sorana ako wa fakihatin mimma yatakhayyaruna wa lahmi tayrin mimma yashtahuna o kuma bɛ ka arjana damu site ako arjana damu do yiriden ani yiriden u yɛrɛ bɛ min sugandi namasa bɛ yen pomu bɛ yen manje bɛ yen raisin bɛ yen ka taa a bɛɛ biyaki bɛ yen sunsun bɛ yen fɛn fɛn ye yiriden n'a ka di da la a bɛɛ lajɛlen bɛ arjana kɔnɔ wa fakihatin mimma yatakhayyarun a ko wala mi tayri mimma yashtahar ani kɔnɔ sogo tayri de ye i n'a fɔ sɛ ninnu ni kamamafɛn ninnu sɛ ninnu ni wɔlɔ ninnu ni kami ninnu o n'a ɲɔgɔnna ko sogo bɛ yen mun de kama a ko tayri kɔnɔ sogo parce que diɲɛ la o de ka di valeur bɛ o de la valeur bɛ o de la dɛ sɛ sogo kami sogo ayiwa wɔlɔ sogo ani pison ninnu kɔnɔ ninnu kamamafɛn ninnu sogo ka di valeur bɛ o de la i m'a ye bɛɛ t'o dumu bɛɛ t'o dumu dɛ bɛɛ bɛ kɔni bɛ min dun o ye bagan sogo ye misi sogo ba sogo saga sogo o kɔni bɛɛ b'o dumu o ye forobata ye nka sɛ ninnu ni kami ninnu ni wɔlɔ ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw kamamafɛn ninnu bɛɛ t'o dumu dɛ o ye banaw ta ye o tuma ala ko o de bɛ arjana kɔnɔ min bɛ sanfɛ dɛ o de bɛ arjana kɔnɔ wa nin ye misali de dɛ n'o tɛ ani diɲɛ ta tɛ compare ɲɔgɔn na ani diɲɛ ta a tɛ compare ɲɔgɔn na tuma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an damu ninnu na ya rabbi ala k'an jɛ ninnu na ala k'an jɛ ninnu na abada ni o tɛmɛna ka bɔ yen arjana sharabu a minji an bɛna dɔɔnin fɔ o fana la arjana ji simple yɛrɛ b'a la nɔnɔ b'a la dulɔ b'a la komi an b'olu de dɔn nɔnɔ dulɔ ani ji ninnu yiriden ninnu jiw an b'olu de dɔn olu duman dɛ
ulle be arjana kono Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an la cogodi an ko lame Allah ko Qur'an la ako yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'inin la yusaddauna anha wala yunzafun do yakala wala yunzifun nimbe iza wakati sorana ala be ka arjana de ma ankutu ako demso mbe yala yala okuna ni minjiwe ube kopu bla asetu kono ka barada do hakada ka barada bla asanfe ka yala arjana de kuna ku serve komi anga lada jamadala jawla konyo kenauka ona nyogono ube mo serve chogo menadro la jedro ni mo éviter haka serviteur ube jiu ni boison ke ka mo serve bo arjana fana serviteur de minu me mo serve minjila we demsonde wulida al mukhalladu demsen chenymo dando ni uye jingle be nyina minjiko arjana kadi ko ala kananji ala okuma ube kopu bla aseti sanfe sanulama negetere fukante asanunama lulul marjanun kopu na baradaw ube mo serve udila minan ce kan serviteri re ce kan mi o ce kan amin ba ce kan ma ko loji ube mo serve wala wa dlo fana a te kun limi bilila ati nyana mini wa ti hakli ref ati boy hakilla e jien dlo niyami ana kasa ana kumuya koni ana hakli wuli niye dlo mi ye kosoro koni shite arjana dlo la iba mi akadi ate kun limi bilila ati shu ate foikila ala ko tunu qur'ana kono suratu muhammad ako mathalul jannati allati wu'ida lil muttaquna fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin al-aya katab aya dana ako mathalul janna arjana misaliya mathalul janna arjana misaliya aywa ako arjana misaliya uyi alan siraya jon laydun arjana miye ako fiha anharun min ma'in ghairi asin ko jikonyo bala jikonye minni adamu nte be atollente ji duma adamu mayelema akasama yelema atukum wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu ani nono koji nono konye o fana be min damu mayelema atukumu aywa atelema jien nono niya blasoni abeyelema ka ken nono kumuye furate ola arjana nono kene abadal abidina da mutu shande ala ya da cikin abete wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin ani aywa lofana koji ubei akadi min bawiye amman kumu kasate ala ani jiya dunote kombari ngona re an fleka misali fo yan fa anko atemma kun dimi ati boy hakilla kuma ya tano fe kasate anofe ako wa anharun min asali musaffa ani di fana koji asensele no jedi aywa fembalela nyaga balela jedi nyaga bala foni asense ka bala de larata préparer le no kabla itsega di kono soro fi kana awa dina nyagadiro iba senzene wa haro senzeli fano yada mabarai ado tasmala de aketande
ewa nimi cogo fana be sisi bolo ako kacha jillaharata préparer no ka blade ka sensen ka bla nyamam foitala wa anharun min asali musaffa asenzen ndo nyamante ala ka bla ika dunta nivola ma ko walahum fiha min kulli samarat yirden fasu be abela jidan buyi arjana kono ka fara ala ka yafaka ko yelen nimbe ko mi mamin dumelo no jahanaba kono wa ala yenin ke mamin ye wobe ko mi mamin dumelo no jahanaba kono wasuqu ma'an hamiman faqata amwa'ahum wobe jidu ma wobe jimi nuye jimi ji kalma kalma bu nugu de be tege tege ma woye jahanaba kono deunka minji mankute amena se o manyefe okuma ninya arjana afini mankute niya aji aminji sharab niyo o mankute aramade ni dumuni gani fare hakili be jigi aywa aka didera ni dumuni ga ki fa ya hakili be jigi mina o minji sharab ji ani boisson ya hakili be jigu de la o fana be arjana kono no temana ka boy arjana kono muso arjana nema na ma ko doy arjana kono muso chaman be arjana kono denya o muso no ma ko to ala muni faula ala ko wa hurun ainun ka amthali lu'li maknun ko arjana nema doy min préparer lembu bulo muso be no muso minu nu unya jelendo jeya jeleno finya fana finino odi hawrawi al mar'atu al hawra'u o ye musomi anya jeya jeleno pas a finya fana finino kir odi nyere normali o ce kayne wa nyere formu kay ka misali lu'li al maknun ube komi lulu na ba fara kono lulu ba fara kono nogo tala fofo tala o ce kayen tugum na de o fana ce kayen de ala ko tuguni fi surati alwaqi'a الرحمن سورنا أكو فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان كو أرجنا كونو مسو بي منو nyedda do chema utenye boche warafe oluf awa Allah subhanahu wa ta'ala arjana ko ni jinya ko tekeli ni ala muso min dima arjana kono abika le kono ko cheworete arjana la min kafsa katimali cheka ala ta kanun black ala te muso yi ala te chewore kanun da zukuna fiyo ala ba kanun belajilen be afurke ndema abe kale re kono ko cette arjana kono min kafsale ce qasiratu tarf utego ce warafe lam yatmithunna insun qablahum wala jan muhammad kasuma wala namba fo so de ngote aga sungurundo umadili ka furu o muso chaman be arjana kono wa o arjana kono de muso no ma kutu wo ye kaba koy ma Allah subhanahu wa ta'ala ba fotuni inna ansha'nahunna anyi muso nununda suratul waqi'a konnala anyi muso nununda insha'an da cho nyumana فجعلناهن أبكارا عربا أترابا كان يك سنغروني أدنا كونو مسو يسنغروني مسو قرباوتي باولا نونتي سنغرون دمسون عربا وبوچه كانون دانا وتني بوچه ورفه abe kolu kono lure kafsa arjana kono musube parce que ala ke min duma ke nyuman dando atrabana ko ke flawye ko sam bisaba
donc akada u bebe flan ka fo doka koro doy walma ay u be flan wa ka fo fana ku be senake ce kama la senate u be ɲɔgɔn kanu dana u muso bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kanu dana u be cɛ kanu yɛrɛ dama u be ɲɔgɔn kanu problème tɛ yen arjana kɔnɔ problème tɛ yen pas de problème arjana kɔnɔ problème tɛ yen diɲɛ kɔnɔ i mana muso fara ɲɔgɔn kan baara b'i bolo ni ala m'o kan bɛn donkoro mankan donc arjana ta la o tɛ yen mankan tɛ yen u be cɛ kanu yɛrɛ dama u be ɲɔgɔn kanu arjana kɔnɔ den nu muso nu mankutu harsa ala ko walahum fiha azwaju mutahhara suratul baqara ako furmuso b'u ye arjana kɔnɔ olu ka seni o tɛ hidisu ye bange joli tɛ na wololi yɛrɛ tɛ yen bange joli tɛ na hidisu tɛ na o tɛ règle ye non o tɛ règle ye tout l'état propre mura tɛ bɔ kari tɛ bɔ daji tɛ bɔ règle tɛ bɔ sugunɛ tɛ bɔ banako t'a la foyi t'a la propre u yɛrɛ ka seni cɛ ka seni donc mutahhara diɲɛ muso mana seniya cogo o cogo ayiwa règle ninnu bɛ yen dɛ n dɔ waati sera ala ko i yɔrɔ ma janya muso la wa haka dilanɲa fan fɛ arjana kɔnɔ non o tɛ yen mutahhara kuma wa hum fiha khalidun u bɛ dume arjana in kɔnɔ kuma arjana kɔni mankutu i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a fan bɛɛ hɛra wa mankutu min don exemplaire de don n'o tɛ a bɛ nin sanfɛ misaliya de don n'o tɛ a bɛ nin sanfɛ kuma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an garisɛgɛ arjana la baara o baara de bɛ kɛ sababu ye an bɛ arjana sɔrɔ ala k'o baara nɔgɔya an ye ya rabbi min bɛ kɛ sababu ye k'an janya arjana la ala k'an yɔrɔma janya o la bijahi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira bonya kama allahumma amin o kuma ni an bɔra yen nɔ an bɛna dɔɔni fɔ so dɔ in fana la ala k'an kisi a ma ni o ye jahanaba ye ala k'an kisi a ma ya rabbi an ko kuma surunyala i bɛ yankankatɔ yankankata dɔn i bɛ fɛn fɛn dɔ juguman ye a bɛ jahanaba kɔnɔ juguman dan an filɛ ka min fɔ arjana la o ye ɲa dan ye contraire jahanaba fana juguya dan don tɔɔra dan don yankankata dan don ala k'an kisi a ma o kuma an bɛ a fana misaliya dɔw di i n'a fɔ kuranɛ y'a fɔ cogo min na arjana kɔnɔdenw ka fini olu ka dumuni an ko o ye harire a to an ko arjana kɔnɔdenw ka dumuni o ye yiriden fasugu bɛɛ ani sogo sɛsogo ni kamisogo ni o n'a ɲɔgɔnnaw o kuma jahanama kɔnɔdenw ta ye min ye a dari ŋɔni ani zakum ɲaamɛ ŋɔni ani zakumu jiri ala ko kuranɛ la halate ka hadisul ghashiya laysa lahum ta'amun illa min dari' a ko dumuni foyi tɛ jahanama kɔnɔdenw ye fo dari ɲaamɛ ŋɔni la yusiminu wala yughni min ju' a tɛ kɔngɔ bɔ maa la a tɛ maa tulɔ dɔw yɛrɛ ko dari'u ko ŋɔni dɔ don a bɛ sahara fɛnw na ko hari ɲaamɛ t'a dun i b'a dɔn ɲaamɛ kɔni bɛ ŋɔni dun ɲaamɛ bɛ ŋɔni dun mais ko ŋɔni fasugu de don tellement ka kuna hari awa ɲɔgɔnmaw tɛ sɔn ka dun awa ko de dari'i ye ko jahanama kɔnɔdenw ka dumuni o de ye i b'a dun i se t'a la a tɛ kɔngɔ bɔ maa la a tɛ vitamine don i fari la nka i b'a dun maa kɔngɔtɔ n tɛ nin dun i kɔngɔtɔ hakada i kɔngɔtɔ bɛ fɛn dɔ dun i falen n'a yɛrɛ la i bɛ fɔɔnɔ jahanama kɔnɔdenw ka dumuni dɔ ye a zakomu yiriden cɛjugu yiri cɛjugu yiri yɛrɛ cɛjugu a den cɛjugu ala ye mun de fɔ zakumu kan a ko inna shajarata zakumi ta'amu lathimi
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم ala kan kisi kantaka ako zakumu yiri de ma junuburto jara kono de aka dumuni de zakumu yede kwa be komi tuluble abe aywa tulufima aywa abe wuli kono ka gali le hami ko jikala mi wuli chuko mina abe chauffer nasa Allah salama ni jisigi taka na kala rabi kul wula abe fen chuko mina re ko nu ye muhli fana du zakumu du abe tobi kono o chuko de la abe tobu kono jaharama kono dew ga dumunu do tuni al ghisilin nenni juli ñam ne ñona nenni juli ñam ne ñona ko jene akelaw o lumana do jahanaba kono tasma manu jeni ku nenni juli be bo o farju fe ko on neno juli nde ko de ye jahanaba kono dew ka aywa dumuni tuni ubo dumu nasalla salama risilini ko ni ko jeli ko ji mo ni joli bala joli jujugo joli bala ne bala ni ko o jide ko bode dumu wala iyaz billah alako suratul haqa falaysa lahu al-yawma hahuna حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون ko jahanama ko de bi doyna no illa haradunye ko foytay jikkalan kala bodi mi wa dumuni fana tabul fo gislin jeli ko ji neni jeli nyaamina nyona ma jin buto di ba dum oyo dumuni sharabu o kam minji o fana jumenye alhamim ji kalan kala ala ko qur'an la wasuqu ma ana hamiman faqata amwa'ahum ko ube janama kono dew lammi jila ji kalama abu kono ndugo be tege sayadi te note la haratu yankan qata fa fam belaj le saya nga sayadi te ala kan kisi numa donc moli minanya fo nuba dumu ni kuy ba mi na serigne da ba binyada bube tige yashwil wujuha bisa sharab ni kuy ba mi a kalama ko jugu ni ya sigi dala inyada bube tige ka biya kono iba mi de nasallallahu salama o kam minji do yaratuna sadid neni joli a kalama iba mi ala ko qur'ana la wa min wara'ihi jahannama bo ko unyede wa yusqa min ma'in sadidin ko be kafiri jahannama ko de wala uba mi nena nenji a kalama faradu ha yatajarra'uhu wala yakadu yusi'uhu abaja ko yami tajarru ka ja ko yami amma ndi de kai ba dum ise ko tala parce que ala be mi no mi bla jana ko de na mi no be digire mina aba mi furatala na ya mi tuguni nasira kono barala tuguni haka do fana da mabalawi abe tubi akona ba kono na nube tege pat wa yatihi al-maut ko sayabina amma min kulli makanin fam belajilana lahara don yankan kata a belajila kelena belajila adama din fa an ka sayati sayaditi nasro sayabil lahara wallahi jahannaba yele dron inni bitige
nasro ko mo ko be salahara ite se jahanama kono no jahanama kono demba soro isara nyadara jahanama kay nimetike jatike bulu wala yazu billah ala kan kisama ya rabbi أكو ويأتيه الموت سيبنا جهنم كنا دم من كل مكان فام بفه وما هو بميت كاتسد ومن ورائه عذاب العليم بنتنو باكونو ساو باكونو نوي كينيا بغا سبحان الله سبحان الله سبحان الله جهنم كنا دم فيني القطران جيترونجي جهنبان نجي جلوكي أدلنا جيترونجي لا أكلم كلمة على القرآن لا سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار كوكا جلوكي جيترونجي دي وورد دوكانا kalama na duna be farbe batangi fokolo gatsayati sayati la kan kishi kantanga ma munde ben se mokoma wi ala sosode ben se adama dema anga ala soso e katui anga duwo ke ala kan kishi kutama anga duwo ke ala kan bo iblisa bolo adama dew bal masalam ko banye de ko be wallahi ame duwo ke anyere ya ame duwo ke salame bela jele la haradon gele ya alaka an kisi ama la haradon yakan kata alaka an kisi ama ma ala soso de ben se adama demba yera sago ke kanyina lahara ko ki kejiyaka wode be adama den senima ki kejiyaka ki yera dijema kanyina ka lahara ko wode be adama den senima nimma min dona jahannaba wal yazu billah ala mi torode ala ku fama kana allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun ala mu torode uyira de uyiran tonyo alante matonyo ale hakili dima ka kiraw ci katare maka sira yirila o be ko fe iyere hakili be nyumani jugmando jiena le ka entere be mine bo don ni nin ke men nafa soro ni nin ke mbe tora soro ne bo do nafa be mine bo ke tora be mine bo toy o kuma munde lay kan nafa be mina lahara ito ke awa ikanna ika tora be mina ko yiko toy o kuma ni sira jahannama wal yazu bil alami torode ira di ala sirama ala kan kisi kanta ga jahannama o kuma ame min ke ka wala handa dafa